mɔgɔ ye cogo bɛɛ I ka batigɛ sara nɔgɔya walasa ka dɔ fara aw ka sara dawla ani sanga kan Falilu Couture chez Chamé frère bɛ aw ka bila la ka fara atelier de couture haut de gamme kan Falilu boutique filɛ aw sago ani aw donko bɛɛ bɛ sɔrɔ yan wa sugulataga bɔrɔw ma bazin sugu bɛɛ tissu borodew fo ka taa se prêt-à-porter ma cɛta ani musota fugulɔn sanbara parfum machetu wuslɔn ani masiri sugu wɛrɛw dit à faux le débat du soir interactif. Ami obela jeli fo ka walima don amunu soxlonu ni sangani na joliba jabarani so fo ka tasi an reso sro ni an bolo sro bela jeli ma ka beni bi juma do yani no benani marsikalo kle folo samba fla ay muga ani ni ka fuli tan ni di bela jeli ma munu soxlonu joliba la ni sangani na kana beni akwa jamnga mandi anguma ko di a fo le débat interactif du soir jamnga mini amasgaw ye dongo do ka damnetne ni nga ko furi juma bi juma re amela fo ka barkada ali musonna ni nga bidu irana kanyini ala fe ni ñukono ka ca ala bolo ala kan ñukono ira ambela jina here ani badin kon la ina fo la ko juma do ñok fe krofote ambulu ko di awma awdi ban woni sura fe no talike bi woro ani duru bi woro an duru biduru ko kundo shijela mbe akuna kan ñonce bunye ani karama kon la ina fo ay ba kalama cuga minna oni ka juru sura ko fo lembe talike aywa nga to ngarango fenen kam munumbe aywa jamana ko kan wati nanga mali indicatif fenen abu blanye fe do talike fu muga ani fla saba bi woro ani duru bi woro an duru biduru ni ala yo no ya awi anaje ni nga masala no re bela jile ngila rawma aywa ambi ambulo saraw fena mi sina awi abu siga bataki ci amma ina fo dongudu sa juge wa ko chogam nani anya wakati ni kungulu no soro ana anda dola ni nga wala jema nya na ka fuluni tan ni bela jile ma fo ya no fu sigoro ina fo ba kalama chogam na fena jam ngai mi talike kan flaka anga to dunga do no talike bamana kan fo kata sina sala kama. Nous souhaitons ainsi la bienvenue dans votre émission du Le Débat d'Histoire, votre émission interactive que nous proposons tous les jours du lundi au vendredi, de 18h à 18h50. Nous sommes donc vendredi 1er mars 2024 et comme vous le savez, les vendredis, c'est la libre antenne, nous n'avons pas de thème à vous proposer. Vous avez donc le choix de revenir sur les thèmes sur lesquels nous avons eu à débattre tout au long de la semaine. Vous pourrez éventuellement nous proposer d'autres sujets d'actualité nationale mais aussi internationale. Le téléphone permettant de faciliter ce travail est le 65 65 50 50 pour les Maliens résidant à l'intérieur. Pour ceux qui sont établis à l'extérieur, c'est toujours le même numéro, mais il est suivi de l'indicatif du pays, à savoir le 00223 65 65 50 50. Anoula, bonsoir. Allô? Allô, Anoula? Yetasai? Kudi basi sego gawdum o sebe ala yala ko do mine Allahumma min ya rabbi asebe alay ya rabbi amin amin ya rabbi Allahumma min ya rabbi yama awo kurango de Ami 21e siècle là. Awo. Courant cause. C'est le prix du luxe là. Donc à ta femme dro. Juya c'est. Awo. Na ma ngeni ko avec ya ko nyai. Sigatala. Ami ram na ko fi. Awo. Courant ko be niveau mina. À ta femme dro. Ala kan daga jamana marabi na. Mutesera. Kafu kon jesera ko na kaya de. Awo. Wala ko ni ni ko. Awo. Ko ka ko tele radio la. Mayo siya la kurango gan aya pa mo ko an jesera. Ndu de kam ni ko ka to. D'accord, nous ya fadele ga mo len fe coup de sera yala to la bana ka tugudi. Ngo. Nous ye ka korofo ina me. Ka fo jongala coup de sera. Yala ko to akol ba Allah ma tugo jmena awo wala tanake nin kama wa est-ce que nin kama be wala sme kuma wa awo amu ni na saballa kurango ko ni kiyela dibale ni dai ne Umar hake bi fali ko mana wallahi ni chen
Voilà, donc vraiment, s'ils n'ont pas la solution, Awo. il faut pas démissionner. Bachite. Les gens vont le malheurer. Vérité absolue, Ousmane. Les gens vont le malheurer. Le temps est le meilleur juge Yatasay. Asibi alaye. Ame Ousmane Yatasay fo sigu kaw fi no ninga wali mando mama soglo no juliba FM na sigu kaw fi no 100.1 ka fuli tanundi obla jelima munu yere felembe ka na meni sangani na siga su 103.8 juliba FM sans fait ame fuli ke ka tanuni ke bela jele ka bela jele fu ninga bela jele wali mando nga juru bi woro ani duru do bi woro ani duru biduru ni anoyara aw yoro anaje ninga masala ke ninga beni bi jumadu yanye marsi kalo kle folo samba fla ani muga ani nani ka bela jele fu bela jele nga wali mando fu ya no fu ka sigida bela jele na kala donya ka fu ko jamunga yini ni bi krofoti no ko ma rebestra la aida la kado anula bonsoir. Monsieur Oumar Traoré. Oui, comment allez-vous, monsieur So, la famille, l'homme de Nyamana? Ah, ça va, Jacqueline. Mais à la fois, Barkada So, alhamdulillah. Il faut pas auditeur ou bela téléphone, téléspectateur. Bachite, bela jele faut l'amener. Quand vous souhaitez joyeux anniversaire, Allah m'a invité. D'accord, merci infiniment. D'accord, merci. On peut faire Tony for Kurankoina. Ah bon? Il y a un délicat dollar parce que, bon, vraiment, Kurankoina. Et les Kurankoina, Sangare invité, ni Sambina, ni Dunko, ni Topiko. Kurani CMDT, le comité mouvement démocratique, nous aidons tout. On dit que Bina Dora, Tianikala, infiltration, car il va chaler. Maintenant, nous avons qui veut faire code là. Il est obligé à Katara. Alors, Sangare, il a une fiamme. Donc, tout le monde a fait. Hali kuma le itaso. Pas de mal problème. Ça va, en déplacement qui est en train de dénoncer. Directeur de millions, nous ka soma du ka dona ka du la amba drenya do anya anki ke ka pula focus ta mo ci malan na ko ala no no ta na sisa madame Camara Eric Matra ka tiafo o ala tammi c'est pas parce qu'elle est innocente elle-même elle est pas du c'est que pas kalama mais c'est qu'elle-même elle est mouillée mais l'essentiel que ça devient une minute trop en gadola mo de sur ko de ke ko il est que là parce que c'est le bien nous a tout et demi moi ni plan ni domaine cadastre vraiment ni assume dans ce domaine là n'a pas ce domaine là vraiment aka gouvernement respecte il y a plus pouvoir di kasogema nyane ni mo kasogema mais vraiment artiste d'activiste contre corruption engagé en même temps de révocation yankinoni en même temps le gouvernement n'a aussi fait data de ni ta donna la fana côté bola vraiment ko ka jelen to o ka engagé to ko yen ngane mine OK Allah sur ni ji ke ka ka ya fa mo d'accord to ande de 5 preta o ta OK voilà très merci mba fo sujet ka so mo ko ta ala tama o ta mine parce que phénomène de ça épuisé famille de travail. D'accord. Santé n'a pas agité à permettre quoi. D'accord. La politique à part. Vraiment, à Gazina Donana. Bachite, c'est bien noté. Merci. Il est travaillé. Merci. Ame sofo ni wakati naka walimando fo ya nofo nyamana ka fo no ka nyamana bela jeli fo dante fo libna Judiba TV Judiba FM bollo solo bela jeli nga nga julu sirabe talike alsa bi woro ani duro biduru na ala ya no ya mamnu yoro la ka benin bi juma dunya ni anaje ni nga masala ke ina fanyu fo na tuka na korfoti ambulo ko di awma awli bi wululi ke ka benin nga julu siraye ni ala ya no ya awye anaje ni nga don fo comment rebe encore anula bonsoir. Allô? Oui, ça va? Oui, ça va. Kolibase no shaga togola. Oui, Omar, ça va? Ça va. Ami fou ka masigi ka bela jeli fo farako. Bachite non. Bismillah. Awo. Obe jumenga? 40 civil, d'accord. Aglalendo.
a gilale do a ko ni be ko la donc ni ko ko bari ko bari ko ko tay ko no vraiment kana ko ok mais voilà donc 40 ko galalen do ni wati ne ba yin jamana ya mo fo ka fere ke la saga sega soro voilà sila ko galalen ne bashite ko mo ko be 40 la ba ta donc c'est pas mieux ma awru ma ke ok bon awru ma fara ni de ka mo ko fara ko la ni ni wala ta mo ko 40 la d'accord mais mo ci ma me ba ta ci voilà donc ala ka klimani shaka mina ala ami fo ka fara ko maski ko bla jeli fo dante fo limina merci shaka to gola ami ya fo ka wali mandon ali ni ka solo gele adoni ko ya ka nga julu sala ka fulidi bla jeli ma ka bla jeli wali mandon ne ka julu sala yi hal sakle bi woro ani duru bidiru flake normani ala ya no ya mamni uluni awna je ni nga don fo ka beni bi juma do nyanye kuma wrebi non la bonsoir allô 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 Anoula d'accord Youssouf Sangare amita ñefe alsa ambalma ke kan nga jur sala jamfa ke ka bela jele fo ka bela jele wala mandon anyu de fo nga juru bi woro ni duru bi woro an duru bidiru Anoula allô Anoula Anoula pour baster mbela fo ka barkada ere dum ouais ça va mbela tanu ala ka mo kono ka wuli ka boroj me to man jam duma ne to Jibril Sidibé ka wuli ka boroj me Jibril ka ba am dalay am dalay ka bla jele fo Sidibé bismillah ko bla jule TV sans feni watinna ma famia Jibril ngam ko bila bismillah ayo ne wi daga feka hakilla ta de bi meeting ko in kan ko ministre ga meeting mun kera bi alors ne ko ba feka famu no dron meeting na pa juma de na se jamana de uma yeah parce que comme jamana de bi ambe de la mun gro bi am mo be famu na concrètement donc l'état dont on n'a pas de droit menacé bah ben enfin parce que en moi ça me remet faire la va parce que est-ce que la famille jamana venu pour le modèle qu'on et premier ministre contrôle le meeting donc meeting à point que c'est au moins quoi est-ce que nous a pris un problème là donc RF ni ta kumbo ni ta wakati sake ma famu ngo RF ni te meeting wakati ça non, mais meeting de Sénégal, mais le meeting de Ké, on n'a pas demandé de ces Jamana Dema. Parce que Jamana Nyamoko, Jamana Denga, problème de régler, Jamana problème de régler. Oui, c'est vrai. Maintenant, ni Jamana Nyamoko, il y a le pinquet, on y a tardon, on n'a pas mon monsieur en moi. Donc, le problème est yéné quoi. Ok. Voilà, parce que bien, on m'a retenu là quoi. D'accord. On m'a dit là. Alors, on retourne. Bashite Jibril ambi fo Sidibé. Alors, on faut le bébé. Bela jele fo lamne. Merci. Ok, Jibril Sidibé kabo amdalay ko bela jele fo amita la febe ni sangani na Masasi Idrissa Coulibaly jamkan kan buga jonjon do amba biski ka fo ko basita la halna akira famay ni anyale fo ala ka boba ni mo ka boba kanti bo julmandi ambi afu ka xam sora fo ni nga kodaw la gare amin fo dante fo limina alsa nga juru salabi talike bi woro ani durula bi woro ani duru biduru ni ala sira ko no ya awyi ana jeni nga masalake no refina gelara mamnu fe bollo salawi sina ona duga bataki ci amani ay wakati ni kunguru soro ana ne ndakoro ni nga wala ma rebe no la bonsoir allô Anoula ça va ko di basse no kam lega baroj me Amadou Dambili ka ba melni ko Amadou Dambili ka ba melni ko Amadou ambi fo kam na ko bla jeli fo an club la bismillah
kurantigɛ ko in de bɛ ka fɛngɛ yan quoi. Kurantigɛ ko yawo. Ah? I ko jumɛn kurantigɛ ko? Ok, n'u sera ka solution sɔrɔ o la. Awɔ. A bɛ diya ne ye dɛ. Baasi tɛ. An bɛ cogo di kɛ? An ka baara bɛ bilalen ka stop. A ma nɔgɔ Amadu. Amin. Ɔ e yɛrɛ fɛ solution bɛ se ka kɛ jumɛn ye e yɛrɛ fɛ? Solution. U ka énergie mɔgɔw k'a bɛɛ ko in de ka banna. U ka bɛɛ jumɛn? U k'a bɛɛ gɛn. K'a bɛɛ gɛn? N'a bɛɛ gɛnna jɔnni na baara kɛ? Amadu gɛnni ta solution fana ye kuma dɔ la dɛ. Baasi tɛ an b'i fo ka Medina Kurakaw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na gɛlɛya bɛ tali kɛ kuranko kan ni Amadu ka hamina ye an bɛ a fo ale ni Yatasa na ani n'a fɔ ayiwa so bɛ cogoya min na Ɲamanakaw fɛ yen nɔ hakili ɲuman Ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛjuru 65 don 65 50 65 65 50 50 pour les Maliens établis à l'extérieur c'est toujours le même numéro alors il est suivi de 00 223 65 65 50 50. Vous pouvez également nous laisser un commentaire sur la page Facebook de Djoliba TV ou de Djoliba FM et nous ferons le plaisir de les lire lorsque nous aurons un temps dans cette émission. L'émission c'est tout simplement le débat du soir et c'est tous les jours du lundi au vendredi de 18h à 18h50. Et notre auditeur au bout du fil, Anoula, bonsoir. Allô? Bachite flage norma otiga nega sera javake ambi afoka walimandon ka nyini bela jeli fe alsa nabo wululi kay femetalike flelike la wala melike la ngaba ma wala wada tum pepe no kera on nyon solo bodo ke biski kon la kasro gela ma bala kala deli hakbe man alaka di ambla jeli ma alaka nyini fon ke so fanya nga hera bala nega juru anti sege anti nyine kelendo bi woro ani duru do bi woro ani duru bidru ka kan mo fu malikono ani maliko ka tasiga so bela jeli fo kuma rebi non la bonsoir. Allô? Allô? Anoula? Allô? Allô, Anoula? Bonsoir. Bonsoir, vous allez bien? Allô? Oui, bonsoir. Ba eredum. Ne ba aketo ka boy galla melika bo flele kran kreta ambi deli. Awo. Itro ni jamon kan wele ga baroj me. Bat koy la. Ok, ambe ambalaka fo ka barkada sona ka do kuma kon la bi ambe fulin tan nda ma me ambe anyini afe na bi do ko kura tuguni fam bi talike la melike la wal ma fulele ke lan ka kra do ya kama bola wa kada tugu sangani kungurin kon la yala sa ani onga siga nyo soro baroka ke basi kon la ka soro gele ama bala amba nyini ala fe famel ko nyuma ala ka di ama anula Mama. Kudi basi no Alhamdulillah bashuku. Allah kana bashike ka wule ka waro me to dum jam duma Lamin samake ka wule liga mama wara sulu korola. Lamin samake nyama ko suku korola mi samake ami fu samake ka nyama ko ka bula jeli fu suku koro yoro Ba. Bismillah To fula na ga borola. abe jaanye Lamin ni nyamo sera ga solution ga anyi kuramu na be ja on ma wara go wele. ha kadam nga gele ba ko ma Lamin samake ko chuwala aywa Lamin ni yire to ma yi ka bo nyama ko suku koro yoro ambi afuka wali ma do kulu ka gela be talike kuran ko kan ko ni nyamo sera ka solution ni ko la ko be ja o yi aywa ambala jeli ya rabbi hakli nyuma alaka di alaka korofo do kulo kunan dula ka nyamago ke ma yi munum be mawla meninga jamana kono dunga du suka sunuka kam hamina ko bela jeli ta bala tuka mena yala sa lafiya bi sikana ambala jeli ola ya rabbi alako fuma ko nyuma no ya anga nyamago bela jeli nga juru bi woro ani duru do bi woro ani duru bidru flaka norma ni ma wara bi sala aywa ana srabla o yi ka bela jeli fu ni nga bela jeli wal nyando ka beni juma do yani marché kalo kle folo samba fla ani mugan ani nani Djoliba TV sanfɛ ani bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen ni FM siraw an bɛ kanubagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka don Abidjan kaw fɛ yen nɔ maliyɛn fɛn bɛ Abidjan dugukolo kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni waliɲumandɔn dantɛ foli min na nɛgɛjuru 65 don 65 50 allo waaleykum salaam wa rahmatullahi ko di basi yen nɔ alhamdulillah o kɛra hɛrɛ ye k'an wele ka bɔra jumɛn tɔgɔ duman jamu duman Kulibali Hippodrome basi tɛ an b'i fo ka yengaw bɛɛ lajɛlen fo bisimila an tulo b'e la Ne ko nga hakilina min ye awɔ ne bolo faama ninnu yɛrɛ de dɛsɛra e fɛ jumɛn ne ko faama yɛrɛ de dɛsɛra Asimi yɛrɛ ani Sogɛl olu de dɛsɛra u dɛsɛra de
awɔ dɛsɛra de. E cogo jumɛn mun y'u dɛsɛ e yɛrɛ fɛ. parce que Asimi y'a fɔ k'a fɔ ko kuran ko nin ko fanga minnu tɛmɛna ka sɔrɔ san 30 k'olu y'a tiɲɛ. Mais olu y'a tiɲɛ cogo cogo olu ta kun ma sɛgɛn ka teli ma. ne yɛrɛ fɛri de. sisan kɔni ne bɛ téléphone boli de la sisan n fɛriya de parce que kuran tɛ ka sɔrɔ. Da ma nɔgɔ. an kɔni ka laɲini ye min ye u ka fanga bila u ka di mɔgɔ ma mun bɛ se kɔ u dɛsɛra. o de ye ne ka kuma ye salamaleykum. Basi tɛ walekum salam. Basi tɛ ayiwa ko ale fɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dɛsɛra ka kuran di jamana kɔnɔdenw ma n'a b'o cogoya la ko a ka kan k'u ka walan sɛbɛn ni ye an balimakɛ ka hakilina ye bɛɛ lajɛlen n'a ka hakilina bɛɛ lajɛlen bonya ka di hakilinata kan Joliba TV sanfɛ nɛgɛjuru sira bɛ tali kɛ 65 65 50 50 an bɛ ladili hakili ɲuman ala ka di an ni anw bɛɛ lajɛlen kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn ni bi jumadonya ye n'u bɛnna ni masikalo tile fɔlɔ san 2024 ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ni wagati na ni ka don gabɔnkaw fɛ yen nɔ an kanubagaw ka ca Libreville ni Port-Gentil an b'u bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen nɔ an bɛɛ lajɛlen yarabi ala ka tunga diya la ala ka tunga ɲɛmala aw ma ala k'aw ɲuman sigi ni ka na an yɛrɛ fɛnɛ ɲuman sɔrɔ yan nɔ an bɛ segin kokura tuguni ka nɛgɛjuru sira fo aw ɲɛna n'o bɛ tali kɛ 65 65 65 50 50 voilà donc kanubagaw bɛɛ lajɛlen bɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw n'u ka jamana kanu sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na Isufu Sangare ka nin sanga in na taa Sikaso an y'o de fɔ Musa Diko bɛ yen nɔ Joliba kanubaga jɔnjɔn n'o Sikasokaw fɛ yen nɔ an bɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an bɛ don Bugunikaw fɛ yen nɔ an n'an don Buguni ka don ɲɛna bɛɛ lajɛlen bɛ fo ni waleɲuman dɔn Welesebugukaw fɛnɛ fɛ yen nɔ Kangaba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nɛgɛjuru 65 don 65 50 50 fulakɛ nɔrɔma dayɛlɛ a tigi ka don an la bonsoir basi tɛ nɛgɛjuru ye janfa kɛ an y'o de fɔ Isufu Sangare gɛlɛyaw bɛ kɛ kuma dɔ la ka bɛn ni tarata don ni jumadonyaw ye nɛgɛjuru sira nasiraw fɛ nka o tɛ anw décourager ayiwa o t'a bali k'a fɔ k'anw tɛ jamukan sigi aw ye sabula an kalikan don Joliba kɛra téléso ye n'a kɛra radio so ye k'a fɔ k'a bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka bila la an y'o de fɔ an tɛ yan nɔ ni ka maa kulokulu duman f'i ɲɛna kuma min ka di i ka m'o fɔ an tɛ nɔ fɛnɛ ni ka maa buruja ni ka maa dɔgɔya bɛɛ lajɛlen dama ka kan jamukanw na an fɛ yen nɔ donc o de sira yira na an ka ɲɛmɔgɔw fɛ n'u bɛ tali kɛ a tailleur Waledu Mayiga ka n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen k'Ala deli ala ka si jan ni kɛnɛya d'an n'u ma maa wɛrɛ bɛ yan n'u la bonsoir allo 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 anu la anu la anu la Yusuf an ka taa ɲɛfɛ an b'an balimakɛ fo ka waleɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la nka an b'a ɲini a fɛ n'a ma ɲɛ k'a bɛ don fɛn bɛ tali kɛ filalikɛla n'o bɛ tali kɛ téléso kan fo ka taa se lamɛnnikɛla n'o bɛ tali kɛ radio fɛn o fɛn n'o b'a kɛrɛfɛ an bɛ ka to ɲinikɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'i donna ka ban i bɛ se k'o datugu ka mabɔ a la dɔɔni sanga ni kunkurunin kɔnɔna la maa wɛrɛ bɛ sira la a ye dayɛlɛ a ka don anu la allo allo basi tɛ Isufu Sangare ayiwa a ko bara kɛ baara di maninkaw ko ten an bɛ taa ɲɛfɛ halisa an y'o de fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ décourager an sigi kun ye aw de ye ka kuma da di bɛɛ lajɛlen ma cɛman fara musoman kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan kɔnɔlamɔgɔ ani kɔkanmɔgɔ bɛɛ dama ka kan Joliba TV la maa wɛrɛ bɛ yen anu la bonsoir anu la anu la ça va ne fa hakɛ to i ka bɔ i ka lamɛnnikɛlaw bɛ filɛlikɛla kɛrɛfɛ fɔlɔ an b'i deli a datugu bɛ ka bɔ a kɛrɛfɛ awɔ an tulo b'i la o i bɛ k'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn Kemasina an bɛ Kemasinakaw fo bisimila an tulo b'i la Joliba TV sanfɛ nin wagati in na jumɛn ne fa bɛɛ n'a ka hamina ko tɛ wa ne ko n ko bɛɛ n'a jɔrɔna ko tɛ wa ne fa ne ko n ko bɛɛ n'a jɔrɔna ko tɛ wa marifa mamu galawo awɔ mamu bɛ taa maa sago la dugu la est-ce que u ye kelen ye wa u tɛ kelen ye dɛ u ka sabali u ka kuranko ye u k'a ka dɔɔnin dɔɔnin bɔ u ka sabali an minnu bɛ kisɛ la anw da ka jugu n'u ta ye basi tɛ ala ka hakili ɲuman di ko maliyɛn bɛɛ ka sabali basi tɛ awɔ a ka sabali ala yɛrɛ de kama ko i ka sabali dan tɛ sabali la kɔni bɛɛ b'i da tugu
donné. Ben, ah wo merci ni bi bla. ambi fo ki wali mandon On est maintenant ko am ati ko amala gouvernement ko wamu no fe. ala ka kli mandi Mun ga bi dro ko ke foti. haywa basite anga tanay Baraba. ala ka kli mandi ambi fo ka ke masina ka bela jeli fo nyode fo ka do ki aknata di ka solayma do mawre gashila bela jeli nga buyani aknata yo fana me baraja mawre bi non la bonsoir. Allô? Allô, moi? Oui. Ça va? Ça va, Kodi Bassi, non? Kodi Bassi? Mbela barkada kamule ka baroj me. Koyeda, kawule ka wo keba. Ah, ame kayba ka fo jara ke ku barkada bismillah kulo bila. Ay basketa. Ala kana bashike. Kawo keba. Bismillah kulo bila. Wala ngomi Uganda ka gora brand fu. Bashite ajaranye. Ufo ku barkada. D'accord. Ali di watana bro. Ala ka keben kambe. Ala ka keben kambe sira banyoche. Allahumma amin. Adena kishika tanga. Ya Rabbi yama. Ana jero kishi. Ya Rabbi. Ajera shiro na demna kono. Asebe alaye. Inshallah. Ya semara la na promi. Na shiro sura. Allah ka sabati de. Mala kira be. Allah ka sabati. Non, amga ta don nala na ku no inshallah. Allah ka bela jire noya. Ali wala ka keben kambe sira na demna kono. Allahumma amin. Allah ka zo hal nyano. Ya Rabbi. Merci bien. Ami fo ka kanya baka bela jele fo. Allah ka shira dawo. Asebe ala yala ko do mine. Merci. Abi ambalma ke fu kabo kayeba ko fino kayeba bela jeli fu date fu limina nando na kayeba isu sangare ambitu no ka jijan kayeba bela jeli fu sitakili ko be fu ko bol mondon tabako to be fu aywa di sangani na sajula fu kata dabiya bela jeli fu ka bela jeli wal mondon amido sibetu sibetu bala alika dugo ye alaka hinala Musa Traoré na no bela jeli kuma orebi no la bonsoir. Allô? Allô Anula? Kodi Bassi non ne faybe kan wuli ka baroj me to ma jamduma Ka wala ka bo France. ka bo France ne fa ambe France ko bela jeli fo nga gelabi kan nga jusra la de Ma barola ko. abidja anye Ambe wakati ngona wakati aman. ah Gonde wakati ngona ga gele. aka gelen siga to kuma ina wo oche Oh, mun me sanga la. Uli rai na ka ko desra ko. u desera Desra. ha muya ire la ka foku desera Jamana marala mun desra ka ko. Ka kira lo buti ko ka tai. Ko bla mo wore mu le se gambe hamna ko lo. re fe oda solution en bi ka blake isu d'accord ambalma ke be fu ka wali mandon France ko fi no ngambe hakedo yini ke affaire sabla gele abade kuma kan ga justra. Donc la ligne téléphonique faisait vraiment défaut et du coup on a dû interrompre cette discussion. Merci infiniment d'avoir pris part à ce débat de Joliba TV News que nous proposons tous les jours du lundi au vendredi de 18h à 18h50. Quelqu'un au bout de fil. Anoula, bonsoir. Allô? Anoula. Ah, sugo. Beka kenene fa era do kamele ka baroj me. Ah, batike. Ala kana bashike bi kamele ka baroj me to man jam duma na ma ken gelay. Ndo ma Traoré do moti. Umar Traoré ka baroj me. Moti. Kabote. Ouais, ça va, moti. Ah mopti. Ah, ne to ma ambi foki wala nyando to ma jure bismillah. Bi libre antenne ne to ma bi kuma babuti no edi bi shiyeta mbi bulu am sika don fola. Ne go ngo bi libre antenne. O ba yara ka foko profiter en boulot quoi donc awde bi shiyeta mba boulot. Ah, OK.
awo aw bɛ dugawu kɛ komi yan réseau man ɲi kosɛbɛ awo ala ka jamana basigi ya rabbi ala ka kisi kɛ allahumma min an bɛ se ka min fɔ Maliko la awo vraiment ko bɛɛ bɛ laban ala ka tiɲɛ de ma siga tɛ kuma in na koyi vraiment dɔ kɛra kuma ninnu na ten k'a fɔ dɔ kɛra kuma ninnu na ten karisa de y'a kɛ karisa de m'a kɛ o maliyɛn bɛɛ kan k'i yɛrɛ ɲininka fɔlɔ an ye dɔ fɔ fɔlɔ taw ma k'olu tɛmɛna awo minnu y'an labɔ ka jamaw kɛlɛ olu fana filɛ olu bɛ ka kɛlɛ bi bon jamana in an yɛrɛ taara an bɛ min fɔ a ma nɔgɔn koyi ala k'u bɛɛ bɛn kan kelen ma ya rabbi jamana ka sira ɲuman ta an se bɛ ala yala ko dɔw minɛ sinon nin cogo in kɔni na kɔni a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn tɔgɔma parce que ni maliyɛn ma sabali ni maliyɛn ma sabali ala tɛ sunɔgɔ dɛ hali ni san 10 de don ala bɛna dɔ ka jo d'a ma an ka kumakan in dabila ka mɔgɔw kɔrɔmatigɛli dabila an ka baara kɛ dɔrɔn nafa t'a la de koyi bon jamana o jamana ye baara kɛ i tɛ san 3 kɛ k'i m'a nɔ ye ko n'a sɔrɔ i tɛ baarakɛla ye n'i ye baara kɛ san 3 dɔrɔn i b'a nɔ mais n'i y'a ye san 3 san 4 i tɛ ka bɔ i nɔ la e bɛ baara de kɛ ka kɛ ayiwa bɛ ka kɛ dɔrɔn a ban baasi tɛ ala ka hinɛ ɲuman d'an ma ya rabbi awɔ an ka réseau mɛn kosɛbɛ ala ka dɔw minɛ tɔgɔma aw yɛrɛ fo ka voilà vraiment aw cɛ a ka baara la a diyara n ye awɔ ala ka hakili ɲuman di amina an b'i fo ka moptikaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la amina merci bien Umar Traoré ne yɛrɛ tɔgɔma don ni ka bɔ moptikaw fɛ yen nɔ Yusu Sangare an bɛ a fo ka don mopti ka to mopti mara kɔnɔna la Baɲangarakaw bɛ fo Dante foli min na Sevare bɛ fo ayiwa an bɛ Korokaw bɛɛ lajɛlen fo Pankasikaw bɛ fo Dante foli min na kanubagaw bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na an b'u fo ni ka don Jene k'u fo ka Murujakaw bɛɛ lajɛlen fo k'an kolonkolon fo ka don Segu mara kɔnɔna la dɛ ka don ayiwa fɛn bɛ tali kɛ Jabali kɔnɔna la nin wagati in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ɲɔnɔnkaw bɛ fo Dante foli min na Joliba sanfɛ nɛgɛjuru 65 50 50 anu la Admara kodi base yen nɔ somɔgɔ bɛ di u ka kɛnɛ ne fa e yɛrɛ don kan wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn n bɛ ka wele ka bɔ Selenge ka bɔ Selenge de an bɛ Selengekaw fo k'u barikada bisimila an tulo b'i la ne fa Jeliba Tebe o awɔ Bakari Sangare o Darabala a diyara n ye an b'i fo n ko a yi ka kuma caman dabila kɔngɔ bɛ mun na i k'o ta ɲɛɲini an ka yelenko nin to yen fɔlɔ kalo jɛlen don baasi tɛ ka kuma caman ba dabila n'Ala sɔnna a ma ka baara kɛ salamaleykum waaleykum salam wa rahmatulahi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ala ka wagati wɛrɛ jira n na merci Yusu an ka taa ɲɛfɛ an b'an ka cɛkɔrɔba fo ka Selenge bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la Dante foli min na ka don Kangabakaw fɛ yen nɔ k'u wɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔn ni ka don Kela bɛɛ lajɛlen bɛ fo Dante foli min na Joliba TV sanfɛ nɛgɛjuru sira ye halisa 65 65 a 50 kuma wɛrɛ bɛ an kɔ anu la bonsoir waaleykum salam wa rahmatulahi kodi base yen nɔ waaleykum salam an b'i fo ka Balasakaw bɛɛ lajɛlen fo bisimila bi kɔni an bɛ jeli ka lamɛn awɔ ne kɔni hakili la min an ka sɔrɔdasi min tɛ vraiment u ka baara kɛ an k'u dɛmɛ u ka baara kɛ u ka taa n'a ye u ka taa n'a ye an k'u dɛmɛ u ka baara kɛ est ce que baara bɛ senna e yɛrɛ bolo baara bɛ ka kɛ wa n'an y'a gere ta ne bɛ a la cogoya min diɲɛ bɛ ka gɛlɛn sisan awɔ voilà n'a y'a sɔrɔ min dɛmɛ kɔni vraiment u ye taasira min ta n'aw dɛmɛ o kɔni vraiment ne b'a dɔn Mali bɛ bɔ nɔgɔ ala k'a sabati n'a girin kɔni ka élection kɛ ka sɔrɔ ne kɔni vraiment a bɛ gɛlɛya parce que mɔgɔ minnu mana na ne b'a dɔn n'u ye baara min kɛ n'a ka population fɛ population na wuli tuguni ne tɛna kɛ a bɛ san 5 sɔrɔ u bɛna protège tuguni voilà bɛɛ ka fara ka sɔrɔdasi dɛmɛ walasa an ka jamana ka bɔ ɲɔgɔn la parce que u ye yɔrɔ min de ta baasi tɛ ok an b'i yɛrɛ fo an b'an balimakɛ fo ka bɔ Barazakaw fɛ yen nɔ ka maliyɛn fɛn fɛn bɛ Kongo Brazza k'u fo ni waleɲuman dɔn minnu yɛrɛ fana bɛ ba kɔfɛ n'u tali kɛ Kongo Kinshasa kan an b'u fo sabula ni capitale fila ninnu bɛɛ lajɛlen na Bamako i n'a fɔ rive droite ni rive gauche ba de bɛ ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na an b'u bɛɛ lajɛlen fo maliyɛnw ka ca a yɔrɔ ninnu na fo ka don Pointe Noire kaw fɛ yen nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Dante foli min na Joliba TV sanfɛ halisa nɛgɛjuru bɛ tali kɛ 65 65 50 maa wɛrɛ bɛ yen nɔ n'o la bonsoir allo
allo la kudi basino bash fotie ala kana basi ke ami fo ni nga fembe tali ke bela jele fo akedi ma ta so be d'accord bismillah ambe ko ati ni nabi ambe ko ati ni nabi no ko be ala dili ala ka hine fanton la mun sera dans le gouvernement là ko ko to gouvernement fait ikaya fama de how tu vas présent pour nous ou halu ko ka président do ta to do mun de tege na di Allahu akbar ne ala dili ala hine urula ko Posigi de dɛ. Minnu bɛ fanga la. U bɛ posigi dɔn dɛ. Bon minnu fana tɛ posigi kɛ. U kolo b'a fɛn bila tile kɔnɔ ko M5 wa M2. Minnu da b'u jɔ. Dɔw ka miliya la. U kana na sunɔgɔ bilen sa. Fanga ye fɛn man kunna ye. Parapa de Vicena. Parapa de Vicena. Il y a un pouvoir à tout, t'as un appel. Mali a bon, il est beau. C'est qu'un pays à Cafon. Au système là. Ah ouais. Bah, d'amener. T'as pour un flou de la lutte de place, c'est pour ça. Pour le cas, mais am tara ko matri ama ko bo transition na olu ko transition civile est-ce que vous êtes allé ni faut faire quoi de vous ne gardez pas ni faut faire quoi est-ce que le gouvernement vous veut que nous là à beaucoup de transition civile c'est quoi le cadre il va faire combien quoi gouvernement pourquoi nous doit se voir pourquoi pour nous négliger à doit se voir pour préparer ce qui est là pour nous préparer qui est d'accord parce que le monde nous c'est à foyer après la coupe d'entrée c'est ça d'ailleurs que à la coupe d'accord tout le monde a pour le monde civil d'accord afamena ne fa gele abade be ndiga justa ina sabla me kan take lameli ngala ko tinya lantika famal jon so ka kuma wala tawo ni kadne wallahi an se fay ko swadi na mi to ko ni la asim ta tikleta ta pati putu be d'accord amba bara yo bashite na o ke sa ka tan se mana am bana yi okay ambi fo ka hakato yini ki fe sabla gele be ndiga justa la yusuf sangare ambi hakato yini ke anga chorba fe ala ko tinya la antika famal jonyon sura la ngol me ganta ke yi mentika fem famya de me ni ka soro ay wa mun klubi anga no be kana me ni awu Juliba TV we FM sans fe ko be ka famal jonyon sura chorwa la silula a jaranye abena ma sabla dabo kun famay aw ka famali jonyon sura ko la ngane re ko misio ko antika famali ke akula ala ko tinya la donc ambi hakato yini ke afe sabla na ke anyi awa ni julutike ka soro makla na hakil na taw bla jeli amba fu ka kasila ko bla jeli fu ma wara bi non la bonsoir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kudi basino. Ala kena. Ambe ala fuka barkada redum. Wallahi terus alhamdulillah. Ala kana basike ne fa kan wule ka boroj me to ma jam duma. To ya Amadou Boare. Amadou Boare kan wule ka boroj me Boare. Kala fo moti. Ambe mofti ko bla jeli fo. Awa kena ko ni. Ambe ala fuka barkada alhamdulillah. Anda ka kala fo to. Ya rabbi ya rabbi ya rabbi. Ngo. Kena veni ke fora ay mi fa mo ko kede be ya ka tabani.
bɛɛ ka jɛ ka sabali. bari a yi fɔ i kɛ fɔ tiɲɛ don bɛɛ min dun kunna i bɛ kasi o de ɲɛ. dɔw bɛ yen ko kuran ko. bon dɔw fana bɛ yen maa kɔkɔ de b'u ta. o tuma na bɛɛ k'i ta bɛɛ k'i ta filɛ k'i ta kuma fɔ mɛ bɛɛ ka taa bɛ ɲɔgɔn ye. i b'a dɔn mansa mɔgɔw bɛ sɔrɔ ani kuran ninnu la o tɛ kelen dɛ. o tuma na ala ka kuma dan kɛ ma. Yarabi. ko filɛ an ka ko filɛ ni hakili ye. n'an b'a fɔ an kana kuma ka an ka faamaw ɲini an kana kɛlɛ k'u ɲini. an bɛ se k'a fɔ u t'u jɛ u kan. mais aw ka t'u ɲuman ye. d'accord Bɔrɛ. Baasi tɛ. ou bien k'u dɔgɔya. Baasi tɛ. o de ye ne ka fɔli ye. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. N b'i fo Amadu Bɔrɛ k'i waleɲuman dɔn. a ma faamu dɛ. Amadu Bɔrɛ an b'i fo ka Moptikaw bɛɛ lajɛlen fo. wala ci ka kuma faamu a komi réseau ma ɲɛ an fɛ kosɛbɛ. D'accord baasi tɛ. Ok. An bɛ taa ɲɛfɛ ni sangani na ka Amadu. ne fana b'aw fo b'aw waleɲuman dɔn an ci. Merci. Merci à vous. Ok. Merci. Yusuf Sangare an bɛ taa ɲɛfɛ Amadu Bɔrɛ an bɛ a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo yan nɔ fɔ Mopti bɛɛ lajɛlen n'a ka tiɲɛ wa bɛɛ lajɛlen fana filɛ ka da i ka tiɲɛli kan maa wɛrɛ bɛ an kɔ an la bonsoir. Allo. Anula. Joliba TV non? Oui, Joliba TV do. K'an wele ka bɔ min? Allo. Oui, an b'i deli a ka to i ka bɔ i ka lamɛnnikɛlan kɛrɛfɛ ne fa an b'i deli. Isu a taara. Baasi tɛ ale taara maa wɛrɛ fana donna a ye dayɛlɛ o ka don Anula. Allo. O fana donna o fana taara baasi tɛ a bɛ ɲɛ an ka taa dɔɔni n'an taara dɔɔni laɲiniw ye fɛn min ye o bɛ sabati hakili ɲuman ala ka di bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛjuru 65 don 65 50 50 Mabe. Allo. Allo Anula. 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 Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ko di basi no? U bɛɛ ka kɛnɛ ne fa e bɛ k'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn tɔgɔ duman jamu duman? Allo, ça va? Ça va ne fa an tulo b'i la e bɛ k'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn? Salam alaikum. Waalaikum salam. Allo. D'accord o tigilamɔgɔ fɛnɛ taara nka maa wɛrɛ fɛnɛ nana a ye dayɛlɛ a ka don Anula. Ko di basi nɔ? An bɛ ala fo ka barikada k'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn? Tɔrɔkɔrɔbugukaw bɛ fo bisimila ne fa an tulo b'i la. Alhamdulilayi. An bɛ ka? Non bi sujet tɛ an bolo an bɛ nɛgɛjuru sira labila aw ye ni sujet min bɛ aw bolo ka bɛn ni jamana lahalaw ye aw b'a da don o la an b'a walawala dɔɔni. Awɔ jamana problème minnu bɛ yen nɔ e yɛrɛ fɛ jumɛn ni jumɛn de bɛ yen nɔ? E tɛ ka foyi faamuya ne ka kuma la? Baasi tɛ an bɛ taa ɲɛfɛ halisa ka kanubagaw fo wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya bɛ kɛ kuma dɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o tɛ anw se ko ye o t'aw yɛrɛ fini so ko ye nka a bɛ kɛ cogo jumɛn baara yɛrɛ n'a tacogo don an b'o hakɛto ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a na kɛ dɔw bɛ yen nɔ ayiwa patience ba tɛ dɔw la maa wɛrɛ bɛ yen nɔ Anula bonsoir. Allo Anula. Anula. Ko di basi nɔ? Ala kana basi kɛ k'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn tɔgɔ duman jamu duman? TV do wa? Awɔ Joliba TV don ne fa i bɛ k'an wele ka bɔ min? Kajolo. An bɛ Kajolokaw fo ne fa bisimila an tulo b'i la. Yaya Kuyate. Baasi tɛ Kuyate bisimila. Kajolo. O faamuyana.
Bon, ma juguya comme une émission, mais. Awo. Nomenda la parole. Abidjanye. Ne kɔni fɛ ne fɛ ka min fɔ n hakilina ye. Awɔ. Jamana kɔni gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔ mais mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ni sɛgɛnw t'a la. Ne kɔni fɛ. Transition bɛ baara min na. An b'o waleɲuman dɔn k'o fɔ. Baasi tɛ. Maa kelen baara. A tɛ nafa foyi ɲɛ. Fo an ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn ka ko la. Tiɲɛ. An bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a jateminɛ. Du yɛrɛ kɔnɔ bi. Awɔ. An si caman ma kɔrɔ mais an wolola k'a sɔrɔ du kɔnɔ i tun b'a sɔrɔ a ba kelen fa kelen bɛ taa mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 la. I b'a sɔrɔ a bɛɛ n'a muso n'a denw bɛ so kɔnɔ u b'o ka lamɔ kɛ ɲɔgɔn kan. Tiɲɛ. Mais bi an bɛ yɔrɔ min na. Olu yɛrɛ ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka du sigi yɛrɛ kɛ bi. Mais o tɛ gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ ye. Ayiwa. Mais o la jamana mara yɛrɛ bɛ kɛ cogo di sisan. Ne ye jamana marali ye jateminɛ o ka gɛlɛn o ye siɲɛ 100. I mana kɛ cogo o cogo. A bɛ bɛn dɔ ka hɛrɛ ma a tɛ bɛn dɔ ka hɛrɛ ma. Siga tɛ kuma in na. Diɲɛlatigɛ yɛrɛ sigira o kan. Dɔ ka yɛlɛ don bɛ bɛn dɔ ka dusukasi don. Walahi. Dɔ ka dusukasi don bɛ bɛn dɔ ka yɛlɛ don ma. Tiɲɛ. Est-ce que bɛɛ bɛ se k'i sago sɔrɔ diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ wa? A ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. An b'an sago sɔrɔ Ala bolo. A ma nɔgɔn. Mais est-ce que bɛɛ bɛ se k'i sago sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ kelen bolo? Vraiment ne kɔni ye min ye. Awɔ. Mɔgɔ bɛ tu dɔ de tile yanni ka hɛrɛ sɔrɔ. Mais ni siranna tu ɲɛ ka hɛrɛ sɔrɔ bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɛ. Ne kɔni fɛ. An bɛ taabolo min na ne fɛ dɛ. E fɛ awɔ. An k'an dusu suma. An ka tɔɔrɔ muɲu. Yanni hɛrɛ cɛ. A bɛ se ka kɛ hɛrɛ ɲɛ ti kɛ anw ɲɛna. Mɔgɔ bɛ don dɔ kɔlɔn sigi don dɔ min ɲɔgɔn ye. Ni tiɲɛ. Dɔw ko jamana gɛlɛyara. Dɔw ko sɔrɔ dɔgɔyara. Mais ne sɔnna o bɛɛ ma. Mais n'u ka mɔgɔw tun bɛ ka sa ne ko n'u ma ko jamana sɔrɔ dɔgɔya est-ce que a bɛ ɲɔgɔn ye wa? A ma nɔgɔn. N'i y'a mɛn ko i bɛ dumuni ɲini ka dun ne bɛ ɲin'a de. Mais saya tun bɛ mun bolo est-ce que dumuni ko jɔyɔrɔ de tun b'o nugu la? Ne kɔni fɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se k'a fɔ Dieu merci an bɛ Ala fo. Baasi tɛ. Parce que bunahadamaden minnu tun bɛ ka sa anw na. Awɔ. An bɛ se k'a fɔ caman bɔra olu la ko bi. Baasi tɛ. Min ye sɔrɔ ko ni ko wɛrɛ n'o ye. Ne fɛ inshallah o bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. Ala ka sabati. Vraiment ne b'aw fo. A diyara n ye. Émission ka ɲi. A diyara n ye. Bunahadamadenya la mɔgɔ kelen hakili kelen. Ni tiɲɛ. E ye min ye i bɛ kuma o de kan. O ye tiɲɛ. E ma min ye i tɛ se ka kuma o kan. Siga tɛ kuma in na. Voilà. Ala ka hakili ɲuman di an b'i fo ka kajɔlɔkaw bɛɛ lajɛlen fo. Yarabi. Alisa Ala ka hakili ɲumanw d'an ma. Allahumma min rabi. A faamuya ko ɲuman Ala de bɛ bunahadamaden sɔn na k'an sɔn na. A se bɛ Ala ye. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn ne fo a ka kajɔlɔ bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la Ala ka dɔw wɛrɛ jira anw na n'an ma kɛ ni gɛlɛya ye. Merci. An b'an ka cɛkɔrɔba fo Isu Sangare ka waleɲuman dɔn ale ka kɔrɔfɔ na dansigi an ka bi laseliw bɛɛ lajɛlen na ka kanumɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan gɛlɛya caman kɛra baara kɔnɔna la o hakɛ to an b'o ɲini kanumɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ kala deli hakili ɲuman Ala ka di ni Ala m'an ka jɔn a juru jɔ na aw ni anw na ɲɔgɔn sɔrɔ don natɔ kɔnɔna la ka jamukan wɛrɛ bɛ aw ye ka bɔ ka bin joliba lahalayaw bɛɛ lajɛlen jamukan kɔnɔna la Ala ka hakili ɲuman di ka dibi la baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo aw ka baara la aw ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri Ala ka hɛrɛ kɛ an ye Ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'i ma aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ wasalam. Falilu boutique ale filɛ nin Badalabugu Falilu couture o yɛrɛ dugumala la ni aw donna dɔrɔn aw numan fɛ Daraman ni Alima bɛ ka aw bisimila ko cɛ ɲina téléphone 82 30 00 00 Falilu fɛ ye ko ye fɔ ko ban. Dit à faux, le débat du soir interactif.